An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni ye bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw la aw dangana wasadenw ka avril kalo lajɛrɛba kɛra ka bɛn ni araba tɛmɛnen na ye Moribo Keyita tɔgɔla so la Zeyinata laɲini tun ti dɔwɛrɛ dakun minnu tara ka se ka olu don ba la ka se ɲiningali jaabiw ma ani kunnafoniko nasiraw Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la baara in sereyara maa min fɛ o ye Samayira Sanogo a n'a ka jatala Samba Tarawele an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ wasaden minnu ye weleli kɛ wasabulon kɔnɔ Umari Mariko Sheikh Tahara Nimaga Usmani Kuyate ani Mamadu Hawa Gassama jaabi maa minnu welela u fɛ ministriw la surasiya ministre professeur Cɛmɔgɔ Sangare jamana kɔnɔna lakanani ministre général Salifu Tarawele ani ministre muso min ɲɛsin bɛ jɔliko ni minangow ma wele kun ye min ye tuma lɔko kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lakanabaliya bisigi k'u mɛn kunba kelen tun don ministre ɲɛsinnen bɛ jamana lakanani ma ani ministre ɲɛsinnen bɛ jamana basigili ma n'o ye protection sécurité intérieure ani défense ye ministre fana ɲɛsinnen bɛ jamana sirakow ma ani jamana labɛnkow ma o kun wolola ne yɛrɛ fɛ weleli bɛɛ kun ye bɛɛ n'i ka kun don i y'a ye k'a fɔ maliyɛn min fagara Ogosagu dantɛmɛ don sɔrɔsi minnu fagara Jura dantɛmɛ don Umar Mariko y'a wele k'a ka ɲɛfɔli kɛ olu kan ko don komi ni a kan ka ɲɛfɔ maintenant u y'a wele ministre y'a ka hakilinaw fɔ yala a bɛnn'o ma bɛn ma sa wa o kɔni ye olu ka appréciation ye en tout cas min kɔni ye ne ta ye n'o sera ko ministre ye a kuma o kuma fɔ kuma ma ne ta ne dimi sira fɛ parce que a ye nin fɔ ka tɛmɛ baara min ni an filɛ nin y'a la nin a y'a daminɛ octobre kalo 2018 an ma kalo saba kɛ baara la baara jɔra a jɔra mun na parce que entreprise ka musaka ni jamana kan ka mun d'a ma ka baara kɛ o ma d'a ma entreprise a baara mun kɛ o kun ye min b'a yɛrɛ kun maintenant a bolo fɛngɛlen jamana ma wari d'a ma a fana baara jɔ wasaden dɔw y'a yira k'a fɔ olu ye jamanadenw nɔnabila de ye wasabulon kɔnɔ ka jamana ɲɛmɔgɔw ka kɛtaw jateminɛ walasa gwɛlɛyaw minnu bɛ jamana kɔnɔ fɔ yɔrɔ bi se sɔrɔ olu la kɛnɛ in sigira senga wasabulon kɔnɔ ka sanga n'o de ye mun y'a to ministre wulila ka na bɛɛ b'a dɔn bi jamana bɛ situation mun na bi kow ka gɛlɛ fan bɛɛ la bon surtout sécurité fanfɛla la signali minnu bɛ kɔrɔn fɛ jamana yɛrɛ bɛ taa cogo min na an'an dɛmɛbaga minnu bɛ yan k'a da olu bɛɛ lajɛlen ka présidence kan n'a fɔra ko nin ko bɛ hayi bi bon bɛɛ de kɔnɔ gannen don bon o la ni baara bɛ yen bi hakili la jamana in kan ka kɛ députéw de bolo bi mais ni députéw ma jɔ u jɔyɔrɔ la comme il faut vraiment toujours an bɛ nin gɛlɛya in de kɔnɔ quoi bon an kɔni bɛ mun fɔ nin ye fitinin de députéw ka baara la an kan ka jigin terrain de kɔnɔ on a 6 mois de travail et 6 mois pour contrôler les actions les actions du gouvernemental mais o baara tɛ kɛ la n'a fɔra an kan ka taa terrain kan an kan ka yala ka an ma filɛ mun de bɛ yen mun de kɛra loi mun voterait est-ce que o kɛra u cogo la o ma k'u cogo la bon n'o baaraw tɛ kɛ la députéw bɛ yen ministre b'u sago la cogo min ka d'u ye bon vraiment ni ne bɛ mun fɔ dɔrɔn jamana in problème b'a bɛɛ lajɛlen ye mun ye bi an ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma surtout nous les jeunes wasabulon ɲɛmaaba ka tabaliba sanfɛ fɛn de dajira an bɛ ye wasadenw fɛ ko motion de censure a bɛ ministre ɲɛma a n'a ka ministrew ka fanga bi nka wasaden bɛ wasaden na o y'a yira k'a fɔ olu ye jamanadenw de ye yanni u ka kɛ wasaden ye o tuma na jamana bɛ se ka jɔ ni sira o sira ye n'a bɛ kɛ sariya kɔnɔ olu b'o minɛ k'u ka jamanajɔ baara kɛ. Motion de censure o déposera députéw fɛ i yɛrɛ y'a déposé cogo ye. Majorité dɔrɔn tɛ dɛ minnu y'a di RPM groupe parlementaire ɲɛmɔgɔ ayiwa URD fana n'o ye opposition o groupe parlementaire ɲɛmɔgɔ u fila de kun jɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ u fila de jɛnna fana y'a faamu ka papier in di assemblée présidentielle ma ɲɔgɔn fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ wasabulon kɔnɔ kuma fanba bolila fɛn min ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lakana ko don hali n'o y'a sɔrɔla kuma kelen kelen ɲɛ kun bɛ sin ministre muso ma min ɲɛsin bɛ jɔliko ni minanko ma. Ka bɛn ni araba tɛmɛnen na ye hôtel Sheraton na Turki jamana ka se Mali jamana sɔrɔ bosobagaw ma u ka lajɛrɛba kɛra ni o ye forum ye lajɛrɛ in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka jɛɲɔgɔnya siraw ani sɔrɔ siraw banba jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Amadou Jalo a n'a ka jatala Seydou Ɲare de tun bɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ.
Turki jamana maa ɲɛma dɔw nalen do an ka jamana kɔnɔ walasa u ni an ka jamana kɛnyɛrɛ ye maa ɲɛmaw u bɛ se ka sigi ka masala kɛ jamana fila ka nafasɔrɔ siraw kan. O tɛmɛnen kɔfɛ o jɛgabaraw kɔnɔ nafa ka se ka sɔrɔ a jamana fila bɛɛ lajɛlen fɛ ni an ko ma ko partenariat gagnant-gagnant. Ni jɛgabara in ka laɲini de kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka ba don sɔrɔko binakow kan cogoya min na u bɛ se ka ɲɛtaa sabati minɛko nasiraw kan jagokow izinikow cakɛda minnu ye kɛnyɛrɛ ye ani jamana taw ye n'u ka baara bɛ ɲɛsin sɔrɔko nasiraw ma Mali ani Turki jamana fila kɔnɔ. Rencontre dɔ de prévira yan nɔ Turki homme d'affaires ani Mali homme d'affaires an ye nin forum organisé pour que u ka kuma u ka partenariat kɛ u cɛ u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Turki y'an suivi a mɛnna u ka structure dɔ bɛ ko DEIC bɛnkan dɔ bɛ an n'u cɛ. O bɛnkan signera depuis 2015 ko waati dɔ la u bɛna Mali la i n'a fɔ waati dɔ la an fana bɛ taa u fɛ yen nɔ. C'est pour que an ka relation économique et commerciale ka pousser ka taa n'a ye fo yɔrɔ jan an n'olu cɛ ka promotion d'investissement kɛ comme an ka jamana potentialité caman b'an bolo an mago bɛ partenaires la minnu bɛna an n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc o cadre de kɔnɔ bi an bɛ yan nin forum kɔsɔn et présentation kɛra sa bitubu bɛna daminɛ u bɛ sɔn ka tila la bi ani sini cɛ c'est pour que mɔgɔ sɔrɔ minnu bɛ énergie domaine kɔnɔ ou minnu bɛ santé ou agriculture ou télécommunication ou défense minnu b'o domaine caman na domaine ka ca u n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ soit ka usine monter yan ou ka jɛ a la ou ka commencer ka na ni minɛnw ye ka bɔ kɔ yɔrɔw la ka bɔ ka na bila yan nɔ. Donc pour l'instant an b'o cadre de kɔnɔ ni Ala sɔnna je pense que ni forum banna an bɛna inventaire kɛ k'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ joli ni mɔgɔ joli contact kɛ et a bɛ niveau jumɛn na an kan k'u pousser pour que a ka se ka concrétiser an b'o baaraw kɛ ni Ala jɛna n'a ye. Kabini jɛgabara bolonɔ bilala sɛbɛnna jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ o don na ka na se bi ma baara caman de kɛra sira camanw kan. Bolonɔ bilala o bɛnkan sɛbɛn mun na a laɲininen fɛnɛ bɛ o kɔnɔ jateminɛlikɛ jɛkulu ka se ka sigi minnu ye jago ɲɛdɔnnaŋanaw ye jamana fila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. O de kadira kɔnɔ Chambre de commerce et d'industrie du Mali ale ye maa 13 ta an ka jamana tɔgɔ la minnu ka baara bɛna ɲɛsin o ma walasa hali bi fɛn min ye sɔrɔko nasiraw ye o siraw ka se ka dayɛlɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ye énergie lajɛ bi énergie mago bɛ capacité wɛrɛ la pour que a ka se ka a ka besoin atteint n'a fɔra énergie ka se yɔrɔ bɛɛ la bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ énergie tɛ yɔrɔ bɛɛ la Mali la Bamako yɛrɛ bɛɛ la fɔlɔ quartier dɔw bɛ quartier la énergie tɛ yen fo énergie ka se nin yɔrɔ bɛɛ la u bɛ partenaire ɲini k'o investissement k'o domaine kɔnɔ infrastructure siraw barrage pont u bɛ mɔgɔ ɲini u n'u bɛ jɛ k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani chemin de fer siraw ani agriculture sɛnɛ équipement na aménagement k'u bɛ mɔgɔ ɲini u n'u k'o jɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ani télécommunication bref domaine ka ca o ye mun cité donc c'est à partir de fin de forum là n y'a fɔ cogoya min na an bɛna se ka inventaire kɛ mɔgɔ joli ye mɔgɔ contact sɔrɔ aw ni joli don mɔgɔ hakɛ joli don aw bɛ niveau joli la anw kan ka mun de kɛ k'a fara kan ka pousser ka taa donc je pense que baara bɛna kɛ kɔfɛla la pour k'a dɔn réellement joli kɛra la quoi. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ nin jɛka baara in Mali jamana ani Turki jamana ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna kɛ sababu ye ka baara ɲɔgɔnya nɔgɔya sira camanw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn minnu bɛ tali kɛ munumunu salo la sɛnɛ nasiraw ka fanga don jɔliko nasiraw la kɛnɛyako lamɔ ka taa se lakanako ma o de kadira kɔnɔ minisiriso min yɛrɛ sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'a ka baaraw bɛ ɲɛsin jagokow koɲɛ ɲɛnabɔli ma ale sɛbɛnfuratigi a ye weleda kɛ ka ɲɛsin an ka jamana sɔrɔ bosobagaw ani Turki jamana taw ma k'a fɔ ni lajɛrɛba mun dayɛlɛnnen filɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni an ko a ma ko rencontre B2B bɛɛ lajɛlen ka se ka i yɛrɛ di togoya min na i ka se k'a tɔnɔ bɔ. San 2019 Iji baaraw donna groupe Jalo mɔgɔw fɛ ani Amsa ka diyaɲɔgɔnya baaraw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u ka ɲina Ijibiye sɔngɔ bi t'i jɔ 197 na a lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ Mali jamana minisiriso bolo min ka caw ɲɛsinen don diinɛko ani laadalakow koɲɛw ɲɛnabɔli ma ka se agence wɛrɛw camanw ma bi alamisa in na hôtel Sheraton na Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Kafunɛ Bacili a n'a ka jatala Daramani Male de y'a ko seereya an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ.
hijilatadenw ka labɛn sabatiliko ɲuman baaraw ani u ka hiji kɛcogo ɲuman ye gurupu jalo ani amza jɔrɔna ko belebele o de kama u jɛra k'u fangaw fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka hijilataga baara nunu labɛn ɲɔgɔn fɛ min bi labɛn san kɔnɔ siɲɛ kelen n'a be silamɛya jɔsen 5nan baara kofɔ hijilatadenw lafiya sira caaman fɛrɛ tigɛlen do GDA amza bolo ni pankuru wasalenw ani pankuru lafiyalenw labilali ye u ka kliyanw bolo pankuru minnu be u doni kabiri Bamako ka taa Medine ka tila k'u ta Jeda ka segin Bamako lafiya ani hakilisigi kɔnɔ. Bɛɛ b'a dɔn iji yɛrɛ nafamayɔrɔ yɛrɛ ye avion ko de ye n'i ye so ta i ye fɛn bɛɛ labɛn n'i ma se ka taga kɔni donc a ma ɲa inchallah gɛlɛya kɔni ni y'a nɔgɔyalen ijidenw bɛ taa lafiya la u bɛna lafiya la an ye compagnie 2 de sugandi ɲina min ye Ethiopian Airlines ye ale ni Turkish Airlines pour que ka nɔgɔya di ijidenw ma u bɛ se ka taa lafiya la cogo min na ani ka sigi fana lafiya la inchallah n'Ala ka jɛ ye an kɛlen ka labɛnw sabati pour que mɔgɔw bɛ taa joona minnu bɛ fɛ ka taa fana kɔfɛ an kɛlen ka labɛn sabati o bɛɛ la pour que gɛlɛya foyi kana sɔrɔ tagaliko la. GD Amza ka ni hijilataga baara nundo in kɛnɛ kan u ka produit kura dɔ bilala sen kan u ko min ma ko Medi hijilatadenw taama ɲɔgɔn do min bɛ ye u kɛrɛfɛ k'u bilasira ani ka hiji kɛko ɲuman ɲiningali kelen-kelenw bɛɛ lajɛlen jaabi. Medi ye plateforme dɔ de guide virtuel de do. Guide virtuel mun bɛ se ka nɔgɔya caman di an ka ijidenw ma n'u bɛ taama la u ka fɛn kɔnɔna la parce que an y'a lakɔlɔsi ijiden caman bɛ minnu bɛ taa invocation caman bɛ yen u t'olu dɔn n'u taara u jɔ an kuntigi Mamadu sallallahu alaihi wasallam ka kaburu dɔnyɔrɔ la kisi nɛɛma b'a ye u ka kaburu dɔn kan minnu kan ka fɔ fana duwawu mun kan ka kɛ n'u taara an ka saba ɲumanw fana kaburu fana kan fana i n'a fɔ Abubakar ninnu kan u kan ka minnu fɔ fana n'u taara yɔrɔ saniyalen ninnu na n'o ye bakiya ninnu ye fana invocation bɛ minnu kan ka fɔ fana u bɛ se ka ɲininkali fana kɛ u ka volu programme fana kan fana i n'a fɔ n'i ye question posé i kan ka taa don jumɛn i bɛ waati jumɛn sɔrɔ i bɛ se k'o kunnafoni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a kan fana Medi bɛ tubabukan de la mais ni Ala sɔnna ma an bɛna bila kan tɔ bɛɛ la inchallah kan nationalu tɔ bɛɛ kan a bɛ sɔrɔ WhatsApp kan a n'a bɛ sɔrɔ fana Facebook Messenger fana kan. Mali minisiri min ni ale ka cɛw bɛ ɲɛsin diinɛ ko ani bato ko kunkanko ko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ nka nɔnabilala hijitadenw tɔgɔ la soba ma ɲɛma fɛ. N bɛ kuma jɔn tɔgɔ la n bɛ kuma an ka minisiri tɔgɔ la n'o ye ministre des affaires religieuses et de culture nin kɛnɛ in b'ale de ka bonya kɔnɔ a b'ale de ka hukumu kɔnɔ a ko ni n sera yan n k'a ka foli fɔ bɛɛ lajɛlen ye n k'a ka barikadali kɛ bɛɛ lajɛlen ye sango an balima minnu fila ka baara kɛ n'o ye GDA ni Amsa ye k'u ni ce u yɛrɛ ye Ala k'u sara hɛrɛ la a ko kɛnɛ in laɲini ye min n'o ye ka Mali hiji k'a kɔkɔrɔma don n'o ye ka dɛmɛ don hiji ka se ka ɲɛ ka organiser an ka minisiri ko foli kɛ ko y'ale ka hami n'a ka sugula de ye bi a bɛ ka baara fɛn o fɛn kɛ depuis danaya kalifara ma o de y'a ye silamɛw bɛ se ka bɛn cogo min jamana bɛ kolo suma cogo min hiji baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min diina ko bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ cogo min. Tirage au sort bolodara GDA Amza fɛ ka ɲɛsin a baarakɛɲɔgɔn agence de voyage 20 kɔ ma min sen fɛ agence Futa Masina de garisɛgɛ ye fara ci n'u bɔra k'u jɔ ni hijilata biye kelen ye tan ni ka segin fu falaki pankuru minnu maminɛnen don GDA Amza fɛ hijilata baaraw la ɲina o ye Turkish Airlines ani Ethiopia Airlines u ka hijitadenw ka taali bi dabɔ ka bɛn juillet kalo tile 17 ma ka taa bila juillet kalo tile 30 nata la ɲina san hijita la GDA Amza sigilen do ka hijitaden 600 de makɔnɔ. Ka kɛɲɛ ni an balimakɛ ani an karamɔgɔ ni o ye Ustaz Bunanyang ale ka fatuli ye Fédération Ansardine International ye wajulu kɛnɛ dɔ la ɲɛnamaya ka bɛn ni a ka tile 7 hinɛ ɲiniw ye kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ Sherifula denbaya de bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya na an fa ani an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madan Aidara Bangoni Jangɛnɛ bugu la fɛn min sɔrɔla o kɛnɛ ka Fatumata Jaabi ni Abdulaye Sogodogo ka se Baba Keita ma an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. Jɔfɛn bɛɛ ye dafɛn ye an karamɔgɔba Sheikh Alhaji Bunanyang n'ale kun ye an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madan Haidara ka kalanden jolenba ye ani fana a kanubaba ani diinɛ cɛba dɔ kun do min ye jɔyɔrɔba fa Jamiyatu Ansardine Islamiya kɔnɔna na ale ka minji dɔgɔyara ka bɛn jumadon ma avril kalo tile 12 san 2019 abi alakiraba alayhi salam aka kumakan sanumaw na ko ni adamaden fatula i ka baara bɛɛ bi tigɛ i ma fo n'a kɛra baara kelen saba a b'o baara kelen saba ninnu na i ka taa ka kɔmɔgɔ ɲumanw t'i kɔ walima jɛɲɔgɔn ɲumanw t'i kɔ minnu b'u hakili to i la ka duwawudenw ani sarakabɔw kɛ ka ɲɛsin ma o de hukumu kɔnɔna na Jamiyatu Ansardine Islamiya tɔndenw
ani ka fara a karamɔgɔw kan n'o ye wuduhul islami ye ni an karamɔgɔ Sheikh Bunayan ale kun ye o ɲɛmɔgɔba ye u ye wajulu kɛnɛba sigi an karamɔgɔ tɔgɔ la mun kosɔn ka hinɛ ɲini kɛ ani ka tasibila kɛ ani fana ka seereyaliw kɛ an karamɔgɔ Sheikh Bunayan a ye jɔyɔrɔ minnu fa tɔn in kɔnɔna na a n'a ye baara minnu kɛ ala ka diinɛ dɛmɛli la ani fana a ye jɔyɔrɔ minnu fa an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara kɛrɛfɛ ni k'a dɛmɛ diinɛ in baara la. An bɛ ka cɛ sangafo cɛ min n'a ye jamana jɔ n'a ka jogo sanumanw ye a ye kuranɛ ɲɛnɛmaya ka kuranɛ labaara ni kuranɛ nɔfɛtigiw ye a ka kumakanw na a tila ka wajulu kɛ ka kuranɛ ka kumakan n'a ka jogow don ala ka jɔnw na a ma da o ma a ye shirifuw kanu a dusukun na a n'a ka yɛlɛmabolo bɛɛ lajɛlen na nka i ka dɔn ɲɛji bɛ bɔ ni kanuɲɔgɔn taali ye dusukun bɛ hujunu ni kanuɲɔgɔn farikolo tununi ye ka bɔ anw ma e balolen don anw dusukun na ka yaala Elhaji Bunayan e farikolo dogora anw na nka e balolen don i n'a fɔ i bɛ anw ɲɛkɔrɔ wa o bɛ ten fo ka taa anw fana sa hɔrɔn buna yɛrɛwolo buna danbetigi buna ala ɲɛsiranya buna majigitugula buna ala kira tiɲɛtaba buna ni wajuli kɛcogo ɲuman ye buna min a ma sɔn ka maaw bila k'a fɔ a y'a kɛ fɔ a yɛrɛ kɛra a kɛbaa fɔlɔ ye buna min m'a bɔ a da kɔnɔ fiyewu k'a fɔ maaw ma a y'a to fɔ a yɛrɛ kɛra a tobaa ye kabini ala k'a da maaba bi latiɲɛ ni fɛn min ye bi o dɔ ye jɛnɛya ye a m'o dɔn a t'o kalama a ma o kɛ kabini ala k'a da nka n'an miirila k'i bɔra anw cɛ fɛ anw y'i kanuɲɔgɔn ye ko nka i taara min masa Rahamani yɔrɔ i y'a kɛ o ala min ye i y'a to o ala min ye i yɛlɛla k'olu ka jigin ala min ka sɔn i sira siyɔrɔ juguw la wajuliw fan fɛ togodaw la wɛrɛdaw la bugufiyɛw la ala min ka sɔn i dara dɛbɛnw kan kinifɛnw b'a la ala min ka sɔn i ye dumuniw kɛ i laada dumuniw tɛ ala min ka sɔn i ka su dɔw tura fana kɛra marabaatiga ye ala min ka sɔn n'a miirila k'i bɔ o ala bolo o de bɛ buna i ka saya kun an fɛ siga t'a la sabu jɔn min b'a ma bolo tɛ bolo jugu kan o t'a kan an karamɔgɔba Sheikh Alhaji Bunayan funanŋɛni kun don min ye a ka ɲɛnamaya bɛɛ di ala ma mun kosɔn ka ala ka diinɛ dɛmɛ a kun kɛra cɛ ye min ye a karamɔgɔ n'a ka denbaya kanu n'o ye an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara ani fana ka jɔ a kɛrɛfɛ waati gɛlɛnw na min k'a dɛmɛ diinɛ in laseli la an karamɔgɔ an'an karamɔgɔ denkɛ Aseyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a fana ye a ka seereyakanw jira an tɛ kɛ fɛn seere fan bɛ min dɔn siga t'o la a banna nka an bɛ min dɔn ale kan n'o ye Bunayan ye o ye mɔgɔya dafa ye siga t'a la alhamdulillah an b'a fɔ ko ala sɔnna mɔgɔya jogo minnu ni a ka kan maa la a bɛ fɔ mɔgɔ ma ko mɔgɔ o bɛ sabati ni jogo minnu ye anw b'a fɔ ko o dafara Alhaji Bunayan la siga t'a la Haidara wa huwa jami'u sifat al-insaniya mɔgɔ min ye mɔgɔya jogo fara ɲɔgɔn kan an b'a ye ko buna bɛ o la ne yirali dɔ de ye min bi dusukun na buna ye nɔ dɔ de bɔ ka jɛ ko ne karamɔgɔ denw n b'a yira sabu buna ka kanu kun ye o de ye tuma dɔ la dɔ bɛ kɛ fa fɛ ka se hakɛ dɔ ma a tɛ kɛ denw fɛ ka se o hakɛ a tɛ s'o ma nka buna ye karamɔgɔ nɔfɛ taama kɛ cogo min a y'aw nɔfɛ taama kɛ ten de Sheikh Bunayan ka fatuli wajili kɛnɛ kɛra hinɛ ani makari ansaru bolola ani u karamɔgɔ hali bi an ka to Bangoni Jangɛnɛbugu la an ka an fa ani an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara a ka dantigɛlikanw lamɛn buna
mɔgɔ caman maa maa ye ne wele olu ma jɔrɔ buna yɛrɛ la parce que buna ta nɔgɔyara olu ko de Haidara i bɛ sabali bɛɛ ko Haidara wallahi an m'a faamu anw bɛ Ala in dɔn an bani anw bɛ Ala in dɔn wala anw bɛ Ala in dɔn wallahi anw bɛ Ala in dɔn Ala kana an lajarabi amin Ala sɔn bɛɛ ko i den don mɔgɔw b'a faamu ten de wallahi buna kun a expliquer ka gɛlɛn Allahu akbar wala ne bɛ min fɔ dɔrɔn a ye min kɛ Ala k'a sara amin n b'a somɔgɔw fana fo wallahi n bɛ buna somɔgɔw fo inshallah buna dɔgɔden de kun don tiɲɛ n'i Ala wele n'a ye Ala ka kan k'i jaabi siga t'a la Haidara wallahi n'i Ala wele ni buna ye Ala ka kan k'i jaabi siga t'a la Haidara a y'a bangebaaw bonya inshallah buna kun ye dɔgɔden ye Allahu akbar n ye min fɔ n'o ma kɛ min ɲɛna u y'a ba y'a bolo Bamakɔ yan o yera dɛ fo ka taa ba fatu cɛw ye buna ba y'a bolo yan siga t'a la dɔgɔden min dara Ala la o tɛ se ka jeni Allahu akbar siga t'o la o tasuma tɛ Ala bolo ayi kira ka kuma don sallallahu alaihi wasallam salim a y'a bangebaaw bonya inshallah dama bɛ se ka kasi buna na Ala ɲɛ kɔrɔ ka kuma Ala fɛ ni buna ye Allahu akbar Ansaru an b'aw fo Allahu akbar u ye foli minɛ cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba Allahu akbar a sara bɛ Ala bolo batigi bolo ne bɛ se ka fɛn o fɛn fɔ bi buna na ko buna yɛrɛ de ye buna ye Allahu akbar banna pewu Allahu akbar. An bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka ustaziba ye ko Ala ka badabada dali nɔgɔya ye ni o ye Bunaɲang ye. O fana de bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan. Musa Fɔnbaga sɔrɔlenw don. Senegalkaw ka jamana ɲɛmaa Macky Sall araba ministriw ka laadala lajɛ tako filanan senfɛ a kɛlen kɔfɛ jamana ɲɛmaa yemana lanan na bɛn kɛra kan k'a fɔ a ye hakilina min da jira yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la sariya sen dɔw ka dogin k'u ka sago ye ko jɛmi kɛ ni a ye. Sisan sa ministriw de bɛna doni ka se ni a ye wasabulo la wasabulo maaw fɛnɛ ka ta k'a lajɛ ni kɛcogo min b'a la nka caman y'a jira k'a fɔ ye a man ka balan bawo n'i ye wasabulo sigi Macky Sall nɔfɛ wasaden de ka ca. Macky Sall ye yɛlɛma min ko fɔ jamana marakɛcogo la n'a dɔ ye ka ministri ɲɛmaya jɔyɔrɔ primature datugu pi kɔrɔfɔ in lasira avril kalo tile 6 tɛmɛnen de ministri ɲɛma yɛrɛ fɛ n'o ye Mohamed Boun Abdallah Dionne ye. Ale segintɔ ka na ministri ɲɛmaya la a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaya ɲini a fɛ waati koronen kɔnɔ a k'a lajɛ a yɛrɛ ka jɔyɔrɔ in bɛ datugu ka tunun dure Senegal fanga yɛrɛ kɔnɔ bawo Macky Sall b'a fɛ ka yɛlɛma dɔw kɛ o yɛlɛma a ka kan Macky Sall ni jamanadenw ka ye ɲɔgɔn bolo kuma bɛɛ maa kana ye u ni ɲɔgɔn cɛ nka maa minnu ye sariya ɲɛdɔnmaganaw ye olu y'a yira k'a fɔ wajibi don Macky Sall ka laɲini a ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la barisabu ka d'a kan o kɔnɔ ministri ɲɛma jɔyɔrɔ bi n'i dun nana o jɔsi ka bɔ yen f'i ka sariyaw dogi k'u bɛrɛbɛn jamana sariya sunba kɔnɔ min yɛrɛ ye maa caman kɔnɔ guwa kɛrɛnkɛrɛnnenya fangasinamatɔ minnu tɛ k'u yɛrɛ ye Macky Sall ka laɲini na u ko a y'a ka yɛrɛmankutu baaraw bɛɛ kɛ fanga ɲini kuma a da ma s'a ma k'a b'a fɛ ka ministri ɲɛmaya jɔyɔrɔ datugu a kɛlen kɔfɛ jamana ɲɛmaa ye ka sin ka na ni nin hakilina ye k'a bɔ k'a bin a binna maa caman da kan wa hali bi yɛlɛma kan ka kɛ jamana sariya sunba fa minnu fɛ a bɛɛ ma se ka ɲɛdɔn fɔlɔ o bɛɛ kɛn bɛ gundula ko ye Macky Sall bolo.
Burkina Faso jamana kono jamana nyama koro min jakuya gwena ka bɔ fanga na Blaise Compaoré n'a bilama bɛ ka bisimila minɛ kono wari fitugu bala ya muso koro a ye bataki min sɛbɛn ka di a ka lapasabaw ma avocat ka jira k'a fɔ ale b'a fɛ ka Burkina fanga kura dɛmɛ gwɛlɛya weleli la ka bɔ a ka gwɛlɛya min ye bamanji wale gwɛlɛya ye bataki in maa caman bɛ ka ye ni ka yecogo ye Burkina jamana denw na bataki in ɲɛsin bɛ jamana ɲamakura Roch-Marc Christian Kaboré de ma wa bataki in yɛrɛ sɛbɛnna mars kalo tile 29 de nka donna Roch-Marc Christian Kaboré bolo avril kalo tile 12 tɛmɛni Blaise Compaoré yɛrɛ masurunama caman bɛ yen olu kɛmɛ ka jira k'a fɔ hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye Burkina ka denw nka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛsin bamanji wale kɛlɛli ma Roch-Marc Christian Kaboré jamana ɲɛmaa ka faamaw olu ko olu tɛ se ka o n'a ɲɔgɔnna kuma bafɔ ko kan n'a ma ɲa k'a fɔ bataki yɛrɛ kɔnɔ kuma bɛɛ ma se si dɔ fɔ fani dɔ de taara k'o fɔ maaw ye k'a ko a labɛn bɛ ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ ka bamanjiya wale kɛlɛ ko n'a y'o fɔ k'olu fɛnɛ y'a mɛn kɛ olu danna ye fanga sinamatɔ minnu fɛnɛ bɛ yen ni a yɛrɛ ka fanga ɲinindɔ bɛ olu fan fɛ bi olu y'a yira k'a fɔ maa kana fɔ k'i bɛ woro ɲini manɔgɔ la nin ko la Blaise Compaoré jamanaden de don min b'a fɛ k'a ka dɛmɛ lase a ka jamana ma k'a bɛ dan yen nka fanga sinamatɔ bɛ fanga sinamatɔ na i n'a fɔ Ablaye Ouédraogo ka fanga ɲinindɔ ni o ye Kodɛri ye o ko kuma in nacogo de y'ale kɔnɔ guwa bawo bi na Roch-Marc Christian Kaboré kɛmɛ ka jira k'a fɔ a bɛna sigi ka fɔ dɔ n'u don ani fanga ɲinindɔw ni ɲɔgɔn cɛ avril kalo tile 27 n'a tile 28 nin kuma ka sin kana bɔ ka bi ka bɛn n'o kuma ye k'a bɛ ma kɔnɔ guwa n'o y'a sɔrɔla a ko labɛn tɛ kɔni ko nka ale kɔni ka laɲini ye fɛn min ye politikimaaw ni jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka fɔ ale b'a fɛ a ka yɛlɛma ka kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka sigi ka fɔ de ye ni u ko ma ko dialogue national. Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa Donald Trump denmuso Ivanka Trump n'a yɛrɛ ka kɔrɔsigi don jamana ɲɛmaaya dagayɔrɔ la Maison Blanche araba k'a to Konowari faaba la Abidjan a ye dɛmɛ kɛ Konowari ka musow ye minnu cɛsirilen don forow kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kakao foro jiri min de kololama bayɛlɛmalen bi kɛ chocolat ye walasa a ka faamu musolaka ninnu dolari wari miliyɔn 2 o de bɛna kɛ k'u dɛmɛ ka se ka kakao baara yiriwa u bolo kakao sɛnɛyɔrɔ la ko in kɛra yɔrɔ min na ani Abidjan faaba cɛ kilomɛtiri 100 don Azopi a kɛra kakao foroba dɔ kɔnɔ ye Donald Trump Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa denmuso Ivanka Trump ka Konowari na a bɛ don fɛn min ka dara kɔnɔ o ye ɲɔgɔnkunbɛba min sigin bɛ sen kan ka ɲɛsin farafinna tile bi yanba musolakaw ma minnu bɛ ko ta u yɛrɛ tona ka kɛ dɔkɛba ye n'u k'a ma ko sommet West Africain sur l'entrepreneuriat féminin o de bɛ senna Konowari faaba la Abidjan n'a ma ɲa k'a fɔ Konowari yɛrɛ jamana diɲɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan kakao n'o ye chocolat lasulu ye ale de ɲɔgɔn tɛ o sɛnɛni na Ivanka Trump y'a yira k'a fɔ nin dolari wari miliyɔn 2 min kɛtɔ filɛ nin ye ka musolakaw dɛmɛ kakao sɛnɛyɔrɔ la a n'a kɛ sababu ye jurudon kɛsu minnu bɛ se ka sigi n'u bɛ se ka wari juru ta k'u bolo yɛlɛma n'a ye ka dɔ sɔrɔ a ka laban ka taa tale lasegi o kɛsu 300 ɲɔgɔn na nin wari bɛna kɛ sababu ye k'o sigi kɛsu 500 min fɛnɛ bɛ yen wari dɔ fɛnɛ bɛna bila o kɔnɔ ka se ka baara nɔgɔya hali bi musolakaw bolo Amerikikaw ka dɛmɛnikɛ jɛkulu USAID ɲɛmaa a n'o fɛnɛ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ USAID dɛmɛnikɛ jɛkulu ani kakao sɛnɛlaw ni kakao bayɛlɛmabaw ka jɛkuluba olu de fara mɛ ɲɔgɔn kan ka hakilina in kɔkɔrɔma don a ka laɲini ye ka se ka musolaka miliyɔn 50 de dɛmɛ yanni san 2025 cɛ diɲɛ kɔnɔ. Ni maaw kɔni ma don u ni ɲɔgɔn cɛ Libi faaba Tripoli ti taa ka Maréchal Khalifa Haftar dancogo si la ka sabu kɛ a sɛbɛkɔrɔ gunbɛ dugu la bi kabina n'a cɛ ye kilomɛtiri 50 ye ka na kɛ kilomɛtiri 30 ye fɔ ka na kɛ yɛrɛ sa a bɛ dafɛ kinw de la o y'a don dɔ ye tarata mugujugu caman vilila Tripoli faaba kan fɔ a kɛra sababu ye maa min lakodɔnnen don diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ ni cogo tɛ a bolo ko Fayez El Sarraj n'a kɛmɛ k'i jigi da Libi faaba Tripoli kulu marafɛntigiw kan o ko ale ni maa min bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Maréchal Khalifa Haftar ye k'a bɛ ka dandɛmɛ wale kɛ ko kumana ko bɛ n'i bolo mɔnɔ bɔ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI nɔfɛ u ko fali siya min ma ko crime de guerre ko Maréchal Khalifa Haftar n'a ka maaw bɛ k'o de kɛ nka Maréchal Khalifa Haftar y'a yira k'a fɔ
fali cɛjugu min bɛ ka kɛ a tɛ se ka kɛ ale ka maaw nɔ ye bamanjima minnu bɛ Tripoli kɔnɔ dɛ ni Fayez El Sarraj bɛ k'i jigi da olu kan k'a ka kɛlɛcɛw k'olu de ka kɛwale don seereyaw kɔni bɛ ka jira k'a fɔ mugu mankan de tɛ ka da Tripoli kɔnɔ a n'a dafɛlaw la Tripoli Libi faaba worodugu yanfan fɛ i n'a fɔ Dayin Zara ani Almatar sira fanfɛlaw ka taa se Al-Arabi mɔ kɛlɛ bilennen bɛ o yɔrɔw la maa caman bɛ yen olu bɛ kɛlɛ jan de kɔnɔ ma nanama sumanenw u tɛ se taa ɲɛfɛ u tɛ se taa kɔfɛ diɲɛ seregɛnani tɔnba Nations Unies y'a yira k'a fɔ ale tun ye jate min bɔ k'o ye maa faalen ye k'a bɛ segin a ka jate kan k'a cayara n'o ye maa 100 ni maa 80 ni maa 9 o de fara maa 816 o de joginna maa 108 gɛnbɛ ka sigiyɔrɔ bila diɲɛ seregɛnani selege jamanaw ka maa lakodɔnnen Fayez El Sarraj avril kalo tile 16 n'o bɛna tarata mɔ a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se kin dɔw la i n'a fɔ Abu Slim ani Al-Antisar a selen ye a y'a yira k'a fɔ cɛni da don bawo fali cɛjuguyara kojugu Marshal Khalifa Haftar n'a ka maaw fɛ k'o kumana ko diɲɛ seregɛnani selege jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI k'ale bɛ sɔn k'o wele o k'i da don ko la jango Marshal Khalifa Haftar ka fali n'o ka ye n'a kan ka wele bɔgɔ jeninen ka a ka wele nka Marshal Khalifa Haftar y'a yira k'a fɔ ale kɔni nɔ tɛ fali cɛjuguba ninnu ye Fayez El Sarraj kɛmɛ k'i jigi da bandiw minnu kan ani bamanjiw minnu kan faaba kɔnɔ ye k'olu de nɔ don. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni tuma ɲɛ aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nataw la.